sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye alamisa ye mɛ kalo tile 7 san 2026 ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko ni ala sɔnna a ma min ye sibiri nata ye mɛ kalo tile 9 Bamakɔ n'a Tɛnkudugu n'a Bolomadadugu ni Kati bɛɛ lajɛlen welelen don jɛrɛ belebele la min bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 na kɛ Mamadu Konate ale kɔnɔna Bamakɔ cogo min o jɛrɛ ɲɔgɔnna kelen o bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ baaraw bɛ senna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka bɔ k'a yira ka fɔ ko waleya min kɛra an ka jamana na an ma jɛ n'a ye bi an ma jɛ n'a ye sini Mali a kalalen bɛ to malidenw sudalen bɛ to malidenw bolo dilen ɲɔgɔn ma bɛ to jɛ ka baara wulikajɔ ni cɛsiri k'o yira ni ala sɔnna a ma sibiri nata Bamakɔ ta bɛ kɛ Mamadu Konate la marabolo fana kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na yaasa min ye mɛ kalo tile 9 ye ale fana ka se ka dɔn ka fɔ malidenw ma sɔn bi u ma sɔn sini wolomasiri tɔgɔ ka ɲɛma ale ye kibaruya bɔ ka bi n'o ye Elize Jean Daw ye ale min kɛra dagatigi nin waati na ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko nin kalo in tile 6 n'o tun ye kunungo ye urokaw fɛ n'o ye uromodi ye ale min bɛ Gomosogo o marabolo la Moti mara kɔnɔna na a yɛrɛ sa ka fɔ ko min y'an ka wolomasiri tɔgɔ ye wulikajɔ kɛ ye min ye mobili ni motow ye minɛnw caman fo ka taa se Bamakɔ kɛbaa ɲɔgɔn na taama olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ye fan wɛrɛw fana fɛ armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw tora senna min ye baara in ye sa baro kɛlɛ min ye Elize Jean Daw ye
ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko ka wolomasiri tabaw fo k'u waleɲuman dɔn baara bɛ sen na kita sira o fana labilara bi min ye baaraba min kɛra o kɔnɔna na sa fo ka taa se nin waati ma halisa kita sira baaraw bɛ sen na a kɔnɔna na nka sira kɔni labilara mobili sira ka bɔ bamakɔ ka taa kita mobili bɔra kita fana ka se ka don bamakɔ kɔnɔna na ala barika la maa caman sera ka s'a seyɔrɔ la wolomasiri tabaw y'u jɔyɔrɔ fana ta labɛn zangakaw fɛ yen kabini kunnasini ko min ye kilomɛtiri 200 b'ale ni Gawo dugu cɛ Mali ni Niger dancɛla siraba min ye siraba 17 an ka jamana kɔnɔ wolomasiri tabaw ye nin jɔyɔrɔba in ta u ni Niger wolomasiri tabaw bolo dilen don ɲɔgɔn ma wulikajɔ ni cɛsiri o hukumu kɔnɔna na hali bi Gawokaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko bingali min dara Mali kan avril kalo tile 25 maa 32 de joginna Gawokaw fɛ yen maa 7 olu kɔni fatura waleya in ale senfɛ sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa Gawokaw kɛlen ka fɛɛrɛ kura ta nin waati in na yaasa dugu bɛ se ka basigi cogo min lakana bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min y'an ka marabolo yɔrɔ caman fana olu fana kɛlen ka couvre-feu sigi sen kan Buguningaw olu ka sɛbɛn bɔra bi wulada in na sa k'a yira k'a fɔ ko olu fana ka couvre-feu kɔni senfɛ katakatani ale ni moto kɔni olu tɛna se ka boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni marabolo kɔnɔna na o la sa min ye Buguningaw ka sɛbɛn ye o kɔni dangɛnɛmara bɛɛ lajɛlen ye bi farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka ndolatila min bɛ yen n'o o tɔgɔ ye ko Mamadu Sangare jɔnjɔn min bɛ di san o san Faransikaw fɛ n'a tɔgɔ dalen don Kamerunnaw ka volandalan min fatura n'o ye Marc Vivien Foye maa 3 laban minnu taara n'olu kan ka se ka jɔnjɔn in sɔrɔ ko ale tɔgɔ bɛ o la sɛbɛn in kɔni bɔra mai kalo tile 5 n'ala sɔnna ma jɔnjɔn in yɛrɛ kan ka di mai kalo tile 11 o ye ntɛnɛn nata in ye min ye an ka cɛden min bɛ ko in na sa o ye Mamadu Sangare ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa 3 minnu talen don a b'o olu hukumu kɔnɔna na Faransikaw ka première division n'a fɔ ma ko Ligue 1 o ndolatilaw kɔni olu de bɛ a la Senegalikaw ka Musa Ɲakate o bɛ a la ka bɔ Lyon na ale ni Lamine Camara ka bɔ Monaco la olu de ye maa 3 ye ka taa fara anw yɛrɛ ka Lens cɛden kan n'o ye Mamadu Sangare ye an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka garisigɛ kɔni don jɔnjɔn in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa o ka se ka dɔ fara ale yɛrɛ ka ko olu bɛɛ lajɛlen kan basikɛtikɛw ta na sira fɛ an balimamuso min bɛ yen n'o ye Mariam Alou Kulubali ye ɲinan san kɔnɔna na Espagnekaw fɛ yen ko ale sugandira ka kɛ maa ye maa min kɔni basikɛtiko ta na sira fɛ san 2025 san 2026 Liga la n'o ye musolakaw ta ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn yaasa ka se ka a yira o la k'a fɔ ko min y'an ka gorobaraw ye fala ye u fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Ganakaw fɛ yen min ye médaille sanunama u nana n'o 24 ye warijɛ o kɛra 14 ye min ye a tɔgɔ yɛrɛ ye di Zira o nana ni Zira 5 ye o la minisiriw bisimila ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn taama ko a jara kosɛbɛ sisan an bɔra ka kibaruya sɔrɔ fala ye min ye Coupe du Mali demi-finale ko Esad ma sira sɔrɔ ka ban wa AS Sofa a kɛra basikɛti ye sa dɛ 9 ni fu ninnu ye dugu jumɛn maa ye Buguningaw don wa nin jara dɛ o y'a sɔrɔ Esad dimine de don ni championnat tɛ sɔrɔ u b'u wasa don kubu kɔni Esad ta ye o sisan sa n'Ala sɔnna ma jaabi tɔw an na olu da maaw tulo kan Masa Solo an b'ale ladon sɔɔni san ka se ka baabu k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan su in na ale y'an ka maa welelen dugutigi ni wari dafara ye paase d'a kan ka sira dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfin dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a
k'a sɔrɔ a bɛ ka kofɛrɛ électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na kabini sɔgɔmada in na n ka maa welele o ye Sulemani Kulubali ye ale bɛ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw kɛ kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ sa nin waati na tɔn min bɛ yen n'o ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu kɔni ka kunnafonidi ko b'a bolo nka bi su in na a bɛ a yɛrɛ to a la sabula baabu min don fasoko don yɛrɛko don min ye jamanako o fana don Sulemani Kulubali i ni su. Kasim i nana ka na an ka wele jaabi nin waati in na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn avril kalo tile 25 a donna Mali tariku la ka sabuya kɛ ko caman ye bingali yɛrɛ k'i sen bɔ a la pewu fatulu minnu kɛra a darawuli ka bon an ka kɛlɛkɛcɛw caman binna Mali marabolo caman kɔnɔ min ye minisiri ta ye komi bamananw yɛrɛ b'a fɔ ten kɛlɛ cɛfarin bi mada tɔgɔtigi ye tɔgɔ o kama an tɛ se ka ɲinɛ wa min ye Sajo ye an bɛ mɛn ka nin lakali nka su in na ko kɛra cogo o cogo tile 7 b'a kɔ an kɔni b'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya in kɛli ni bi cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i miirina fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i hakilina fɔ an y'i wele su in na nin ko in yɛrɛ tɛmɛnen e yɛrɛ ye mun tɔmɔ a ko yɛrɛ kɛcogo kan e ye mun faamu ko in yɛrɛ la fɔlɔ yanni an ka don an ka ɲininkali tɔw la. Kasim i ni ce i ni baraji ka ɲininkali la wagati la ko la kuma o kuma n'an bɛ an da don ko la an b'a fɔ fɔlɔ ko awuzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahimi allahumma salli ala sayidina nabiyuna maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam. maa jugu ninnu olu y'u ta kɛ an kɛlɛ kɔnɔ guerre n'o ye guerre ye i bɛ bataille dɔw perdre donc min kɛra a digima yɔrɔ ye mɔgɔw la o kɛra élément de surprise de bon ni mɔgɔ balila la k'i sen cɛ k'i bɔ k'i bin i dalen kana to duguma ko karisa de ye n bɔ kan bi i wuli k'i kɔfura an ka ɲɛsin k'a sababu yɛrɛ kɛ tariku kɔnɔ histoire la kɛlɛ ɲɛmɔgɔ o ka to kɛlɛkɛyɔrɔ la ministre de la défense temps moderne kɔnɔ ne hakili t'a la ni a ɲɔgɔn delila ka kɛ farafina jamana kɔnɔ kɛlɛkɛyɔrɔ kɛlɛmasa ka to kɛlɛdiya la komi i yɛrɛ y'a fɔ tuguni o yɛrɛ sababuya dɔrɔn kosɔn a ye maliyɛnw bɛɛ consolider ɲɔgɔn na k'an bolo di ɲɔgɔn ma u ye Sajo assassiné nin cogoya in na mais u ye Sajo 23 millions Sajo Kamara de créé tuguni ka jɔ u nana anw malidenw anw bɛ réveil kɔnɔ sisan u nana éveil kɔnɔ parce que depuis 2012 an bɛ kɛlɛ kɔnɔ malidenw bɛ taa ni ka segin na mɔgɔw bolo jiginnen don u t'a dɔn u tɛ k'a miiri fo kɛlɛ selen Bamako sisan kɛlɛ selen Bamako y'a dɔn ko an bɛ guerre la donc un pays en guerre ko sugu dɔw bɛ yen nɔ o tɛ se ka wajibiya o kan ko sugu dɔw bɛ yen a wajibiyalen don jamanaden bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Kassim a bɛ wagati jan bɔ ne y'a fɔ danger min ɲɛsinnen b'an ma k'a daminɛ an ka ɲɛmɔgɔw la ka na jamanadenw na u ma danger jauger an b'a kimɛ k'a dɔn halisa a ka se hakɛ la parce que an ka recrutement c'est trop timide an bɛ approche min ta kɛlɛ kɔnɔ c'est trop timide c'est pourquoi ninnu mɔgɔw ye temps sɔrɔ kojugu ka infiltrer nin degré kɔnɔ ka fɛ o mɛ tɛ baasi ye ka cela ne tienne o bɛɛ de b'a ko kɔnɔ kɛlɛ la jamana ka cɛfarinya bɛ cogo di i bɛ revers dɔw kɛ mais i bɛ wuli k'i jɔ Kassim jamakulu min y'anw attaqué 12 000 hommes histoire kɔnɔ anw ka sous région na a jamakulu a logistique a moyen ni a renseignement ni a données satellitaires ni a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan i bɛna dɔn k'a fɔ hali avion kun bɛ nin ko la avion de reconnaissance pour que ka opération superviser chef d'état-major dɔ sigilen bɛ occidental min bɛ ka opération comment dirais-je n terikɛ dɔ yɛrɛ y'a fɔ n ɲɛna ko Bamaji jɛkulu ɲɛmaaba 2
u b'an dafɛ jamana dɔ la ko wari opération bɛ ka kɛ Kidali tuma min u sigilen ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ. Bien sûr, bien sûr. Donc c'est pour que k'a yirila k'a fɔ depuis wagati jan kun b'an nani ni kuma min ye ko djihadisme tɛ an fɛ yan Kasim. An n'an ye an nacogo lajɛ ni kɛlɛ in bincogo lajɛ an kan an ka mago dɔn an ka jɔ ka ɲɛsin kɛlɛ in ma. Kɛlɛ in ye diɲɛ kɔnɔ bi Kasim min misaliya d'i ma ni tɔ jamana minnu filɛ nin san 700 tɛmɛnen na u nana esclavage la ka an ka jamana denw ta ka san 400 kɛ ka t'u ka duguw jɔ. Duguw jɔlen kɔfɛ u nana ye k'u mago bɛ industrie la u seginna ka na colonisation na ka san 100 k'o la dugu jukɔrɔ nafoloma fɛn fɛn b'anw fɛ yan nɔ matière fɛn fɛn b'anw fɛ yan olu de b'a ta ka taa bama yɛlɛmaw fɛ yan ka na n'a ye anw fɛ yan et puis u b'a ta an fɛ cogo min na u b'a ta ka tila ka an bolo lasɔn an ka dugu jukɔrɔ nafoloma fɛnw na o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni ka na néocolonisation na ka sɛbɛnfura bɔ ko an ka indépendance b'an bolo kun ka valeur sigi an kunna ɲɛmɔgɔw minnu b'u ka baara k'u ye an sera wagati dɔ de ma sisan an ye ɲɛmɔgɔ dɔ éclairé de sɔrɔ minnu ko ko non o kuma de tɛmɛna diɲɛ gɛlɛyara bi Kasim ka se degré min na bɛɛ k'i ka hakɛ défend k'i to i sigiyɔrɔ la nafolomafɛn min b'an fɛ yan Kasim fɛn dɔ jateminɛ an tɛna lafiya sɔrɔ nos aïeux la an ka maakɔrɔ minnu tɛmɛna olu ye lafiya min sɔrɔ an tɛn'o lafiya ɲɔgɔn sɔrɔ k'a sababuya kɛ mun na n ye san 700 histoire in f'i ye ka tɛmɛ Europe y'a ka existence bɛɛ kɛ bingali de la an sera yɔrɔ min ma bi o kɔnɔna filila gɛlɛya b'u ka togoya bɛɛ la u yɛrɛ dama sigi dogo ni diɲɛ guerre fɛn fɛn wulila bɛɛ wulila Europe de k'a daminɛ guerre mondiale fɔlɔ la ka na filanan na an bɛ don min na bi gɛlɛya bɛ Europe da la parce que hali u tun b'u ka ravitaillement n'u ka fɛnw sɔrɔ togoya min na n'o ye Russie ni fɛnw ye bon marché la o bɛɛ tigɛra ka b'u bolo donc sisan u bɛn'u ɲɛsin mun de ma Kasim historiquement kɛlɛ bɛ fɛn ba fila nɔfɛ sanu depuis lawale la ani taji kɛlɛ b'o fɛn fila nɔfɛ ne yɛrɛ ye sigi ka miiri ni terikɛ dɔ tun bɛ kuma la a kuma na ne hakili la an y'a kuma kɛ ko i b'a jate minɛ histoire kɔnɔ Kankun Musa ka épopée kɛra san 800 de ye ɲinan ye san 800 a taara Makan ni sanu min ye a ye diɲɛ bourse sanu kuru bin fo an filɛ don min na i ko bi mɔgɔ m'o contesté c'est l'homme le plus riche du monde. maa si ka nafolo ma ta kun dama sɔrɔ fɔlɔ. Merci maa si ka nafolo ma ta kun dama sɔrɔ o san 800 de ye ɲinan ye halisa sanu bɛ ka bɔ anw fɛ yen scientifiquement a ma prouvé mais n'i y'a lajɛ la plus grande réserve d'or au monde a bɛ anw de fɛ yan Mali kɔnɔ. donc dab'an ye sunɔgɔ t'an ye ka fara bassin pétrolier kan o bɛ kɛlɛ min kɔnɔ o ni n'i ye wulu fila ye boli la min ye wara ye ani min ma wara ye u ka bolicogo tɛ kelen donc anw ye wara ye an k'a dɔn k'a fɔ an mako ye min ye an k'an mako dɔn k'a ɲɛsin nin kɛlɛ in ma Kasim. an y'a ye k'a fɔ bingali a ye maa caman gayi kamana na hali bi maa dɔw ɲɛ yɛlɛlen fɛn dɔw bɛ f'u ɲɛna u tulo t'a mɛn u m'a faamu tellement fɛn in yɛrɛ jugar'u kan yalama nin bɛna na ni yɛlɛmaba de ye kɛlɛ in taabolo la wa ou bien nin ye ko ye min nana kɛ balana ye an ka sɔrɔdasikɛw la. wajibi nin bɛna yɛlɛma don an taabolo la k'a daminɛ ɲɛmɔgɔ kun la ɲɛmɔgɔw ka kɛlɛ in taabolo k'a yɛlɛma mesure sugu dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ laisser aller sugu dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ u ka bɔ o kɔnɔ Kasim donc kuma o kuma bɛ tɛmɛ hali n tɛmɛ n'i ka plateau kan n ye a kuma in fɔ yan n ko if you see something say something n'i ye fɛn dɔ ye fɛn dɔ fɔ ala barika la an ka armée ka porte parole a y'a kumakan ye ça prouve que à suffisance k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'an ka kuma lamɛn mais o t'a bɔ n ko Amérique fɛn dɔ bɛ yen ko most wanted k'a sɛbɛn mɔgɔ min maa jugu a recherchelen don prix de bɛ bila tan ka dasi ni fɛnw bila a la a bɛ yala dankun ni ɲamankun na ka i yɛrɛ kɛ fɛn san 2 FBI bɛ k'a ɲini u y'a ye cogo di a kɔrɔkɛ dɔrɔn de b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen mais o ye policier ye u ye $1 million de bila caution na ni mɔgɔ min sera k'a yɔrɔ fɔ
kɔrɔkɛ taara ka taa $1 million in ta k'a dɔgɔ kɛ yɔrɔ yira faamaw la n'anw ka mɔgɔw sera ka prime bila maa o ma armée tɛ se ka se yɔrɔ bɛɛ ka mɔgɔw bila n'i ye banbanci wale mɔgɔw ye labɛn na yɔrɔ min i k'a dénoncer i k'a yɔrɔ fɔ a wagatiw fɔ enquête ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don maa o maa kelen kelen fɛn fɛn mana kɛ 10,000 b'aw bɛɛ lajɛlen kasi mali dɔw bɛ t'u somɔgɔw yɔrɔ yira n'u sen b'a ko kɔnɔ donc voilà des mesures que an ka jamana denw ka an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ka appliquer fɛn bɛɛ tɛ comme armée tɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ an ka dugukolo ka bon fo ka dama yani an ka nin jama bɛɛ sɔrɔ voilà donc an k'an ka jeunes utiliser yɔrɔ minnu na comme anw ye kɔfɛ jamanaw kɛ anw ye nin taabolo ninnu ye yen nɔ an fɛnɛ ko misaliya di an ka ɲɛmɔgɔw ma an b'a ɲini u fɛ u ka an lamɛn Kasim an ka mɔgɔw bɛ se ka recrutement kɛ ka special forces bila cɛ 2 ka mɔgɔ 100 ɲini burusi kɔnɔna yɔrɔ bɛɛ la k'u entraîner ka ɲɛ k'u armer ka ɲɛ k'u assister ni mɔgɔ dɔw b'u jɔ mɔgɔ 50 mɔgɔ moto bɛ munumunu k'i jɔ kun fɔ kun ka tila ka segin ka na an b'a fɔ ko jama ba bɛ yen ni pistolet kelen minɛna maliyɛn bolo i b'a fɔ polisi bolo i b'a fɔ ko diɲɛ de wulila a ye fɛn kɛ m'a fɔ ko ka marifa labila ka kɛ ba y'a ye mais a y'a kɛ aw de b'a dɔn a ka jeunes utiliser mais nin bɛɛ ye misaliyaw de ye ka se ka jamanadenw préparer kɛlɛ kɔnɔ parce que jamanadenw y'a yira katikaw lajɛ u bɔra u bololankolon de foyi kun t'u bolo k'u ɲɛsin marifatigiw ma o détermination bɛ jamanadenw na an ka ɲɛmɔgɔw k'o lajɛ k'o ta ka baara kɛ n'o ye kelen n delila ka tɛmɛ i ka plateau kan n y'a fɔ n ko ka armée nationale créer armée nationale c'est-à-dire armée populaire je veux dire armée populaire jamanaden bɛɛ lajɛ voilà et puis u ka entraînement u ka don sɔrɔsiya kɔnɔ n'u ma se k'o misaliya ta u ka armée kɛ comme Israël bɛ cogo min mandatoire n'i ye san 18 sɔrɔ wajibi i bɛ taa formation militaire kɛ Kasim, Amérique est la seule nation au monde la population civile marifa bɛ min bolo min bɛ se k'i jɔ hali Amérique armée ɲɛ parce que u ka constitution bɛ o sariya d'u ma hali américain bɛ se ka char combat san jamana tɛ se k'a bala la donc an ka hakili yɔrɔw lajɛ yɔrɔ minnu ka taabolo yɛlɛmana minnu yɛrɛ dɛmɛ k'u jɔ sen kan munna Amérique y'o kɛ n ko parce que lutte d'indépendance de tun b'u ni Angleterre ni ɲɔgɔn cɛ waa dɔ k'a fɔ fanga o tɛ s'u la voilà donc u se sont armés k'u préparer k'u sigi donc anw ka nin kɛlɛ in filɛ nin ye Kasim n bɛna misaliya dɔ di mɔgɔ minnu bɛ ka nin maa jugu ninnu dɛmɛ Kasim n ye esclavage fɔ tubabuw ma don ka na anw fɛ yan porte à porte ka don ka mɔgɔw minɛ sow kɔnɔ anw ka maakɔrɔ dɔw de ye mɔgɔw minɛ ka taa d'u ma u taara ka t'u ka duguw dilan colonisation na tubabu surtout an fan fɛ jamana in na u bɔra Sénégal de ka don parce que Faidherbe kun sigilen de sɔrɔsi jɛkulu min wulila ka kɛlɛ kɛ a 90% kun ye farafinw de ye tubabuw bɛ kɔfɛ u y'u dɛmɛ n y'a f'i ye cogo min ka t'u ka jamanaw industrie wuli k'u jɔ donc olu y'u ka jamanaw jɔ ka se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka école d'u ka jamanadenw ma ka dun ka fa di u ka jamanadenw ma parce que anw ancêtres y'olu dɛmɛ k'o kɛ anw ancêtres minnu y'olu dɛmɛ k'o kɛ olu ka descendants ka sɔrɔ kɛra mun ye anw ka denmisɛnninw filɛ kɔgɔji kan ka t'u yɛrɛ faga k'u bɛ boli ka taa o yɔrɔ kelen na cɛncɛn kan k'u yɛrɛ faga ka taa k'u bɛ taa o yɔrɔ kelen na donc histoire n'est pas rose minnu bɛ ka ninnu dɛmɛ bi nafoloni fitinin min bɛ di aw ma n'a b'a bila aw nagakɔrɔ a y'aw sigi k'aw miiri bi ma sini ma ninnu ye san sɔrɔ anw kan aw denw n'aw mɔdenw olu fana bɛna laban i n'a fɔ an ka denmisɛnninw filɛ cogo min o bɛ ko min kɔnɔ an k'a mago dɔn an ka sabali adamaden kana na dugukolo in kɔ kan ka espace fitinin occuper dɔrɔn wagati kunkurunin kɔnɔ e yɛrɛ ni yɛrɛbakun dɔrɔn kama yɛrɛkun sɔrɔ an ka jamana in lajɛ an ka jamana in kɔkɔrɔma don an ka jamana in ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ histoire kɔnɔ ninnu y'u jɔ jɔyɔrɔ min na
a ma ɲɔgɔn ma deli ka kɛ farafina continent kɔnɔ san 700 tɛmɛnenw olu bɛ na anw fɛ yan ka na anw bolo i bolo nafolo ma fɛn nɔfɛ n bɛ misaliya d'i ma hali ni Niger ma uranium exploité a tɛ foyi tiɲɛ Nigérienw ye mais a digilen don Faransi la bi a tigɛlen don la min kɛ n bolo nafolo fɛn nɔfɛ bon donc anw yɛrɛ k'a lajɛ an ala ye dugukolo dilan ka anw bɛn an sigiyɔrɔ bɛn yan Afrique est le continent le plus riche du monde mais Kasim ala y'a kɛ o nafolomafɛn min a n'a dugukolo sɛnɛkɛ dugukolo min b'an bolo an ka armée k'a protéger k'a bila an denw n'a mɔdenw ye ayiwa nin fɛn min kɛlen filɛ nin ye maa caman y'i ta fɔ dɔw ko ko kunnafoni di dɔw ko kɛlɛkɛcɛw labɛnni e yɛrɛ bolo majɛ yɛrɛ belebeleba kɛra mun ye majɛ kɛra fɛn min ye kosɛbɛ kunnafoni di la sisan u bɛ ka commencer ka san sɔrɔ an kan sinon an ye san sɔrɔ u ka wagati bɔ mais sisan u bɛ ka bɔ ni stratégie caman de ye anw yɛrɛ fanfɛla ninnu na ka farafin caman recruter k'u former désinformation na n'o tɛ Kassim i b'a imaginer e k'i miiri 2012 la ninnu y'anw minɛ ni 500 hommes de ye o y'a sɔrɔ RFI b'an fɛ yan o y'a sɔrɔ France 24 b'an fɛ yan TV5 bɛ yan Al Jazeera bɛ yan mais an filɛ ni 2026 la ni kɛlɛ in wulilen an ka mɔgɔw y'a repousser tile kelen kɔnɔ k'a bɔ a temps réel mɔgɔw b'a image ta u b'a bila donc o bɛ ko min kɔnɔna na an ka dɔ fara an ka kunnafoni carili kan an ka ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ka kunnafoni dinaw dɛmɛli wajibi de don impératif de don aw dɛmɛli ja wajibi de don faso baara dɔ don quoi u k'a lajɛ u ka créneau dɔ créer u bɛ se ka voies et moyens minnu créer pour que jamana donc n ko ninnu bɛ ka budget de dévoter ka di mɔgɔw ma pour que ka nin kɛlɛ Macron ou reçoit au doigt bon influenceur peut reçoit bɛɛ n'i ka koli taara i ka so merci donc maintenant u yɛrɛ ta hali minnu t'u fɛ u bɛɛ wele merci donc o bɛ ko min kɔnɔ an fana ka kɛlɛ n'a taabolo don an fana k'a dɔn k'a fɔ min b'a ko kɔnɔ an ka wuli k'an jɔ k'an ɲɛsin a ma Kassim ni lutte de survie de ye anw ka jamana ka jamanaya de bɛ nin ko kɔnɔna na kɛlɛ stratégie o ye militaire ye ne tɛ se ka fɛn fo la n t'o expert ye mais n bɛ fitinin minnu dɔn min bɛ se ka jamana dɛmɛ anw minnu ye kɔfɛla kɛ an ye fɛn fitinin minnu ye n y'o détail damadɔ d'i ma sisan u ka jamanadenw dɛmɛ jamanadenw k'u dɛmɛ ayiwa bɛɛ da bɛnna fɛn fana kan o ye k'a fɔ an ka jamana ka bon mais o bɛ n'a ta wulikajɔ in senfɛ a yira k'a fɔ maaw ye u yɛrɛ sɔnna fɔlɔ parce que n'i y'a a jateminɛ Kati ma bin jamanadenw de don mais bi est ce que marabolo bɛɛ lajɛlen na Kati ɲɔgɔnna man ka se ka labɛn gouvernement yɛrɛ ka dɛmɛ kuma tɛ mara kama wali baara bɛ ka kɛ hali bi ni gouvernement ka conseil de ministre papier ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sous-préfet caman de nommera o kan ka yira k'a fɔ olu kan ka segin ka taa marabolo la n'u bɛ taa fana u kan ka taa baara minnu kɛ yaasa ka jamanadenw lakoloni kɛ o fana tɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye labɛnw kɔnɔna na wa o fɛɛrɛ minnu filɛ n'o kan ka kɛ fɛɛrɛ ye labɛn kɔnɔna na Kassim ye misaliya min d'i ma fo jamana ɲɛmɔgɔw ka jamanadenw de ka impliqué jagoya sa parce que t'a la bi hali bi ministre bɛ jagoko kunna a ye juraw ni baarakɛlaw ni fɛnw bisimila bɛɛ da bɛn n'o kan donc choix tɛ o mɔgɔw ko ten dɛ ko fo ka mɔgɔw yɛrɛ bila sa u yɛrɛ k'u yɛrɛ lakana u k'u yɛrɛ lakana gouvernement ka dɛmɛ don la merci ka cadrer ka ɲɛ an bɛ mɔgɔ minnu bila ko mais k'u ye ukrainien recruteur hali kɔsan na semaine dɔgɔkun tɛmɛnen 500 special force bɔlen don Europe ni Amérique ni France ninnu na ka na u bɛ Côte d'Ivoire k'u bɛ na ni terrorisme kɛlɛ dɔwɛrɛ tɛ u bɛ ka na ni denmisɛnnin ninnu entraîner de ka pour que ka aw minnu nana ni terrorisme ye aw bɛ se k'o kɛlɛ cogo di donc aw yɛrɛ ka fɛn de don u ka fɛn de don e b'a ye tubabu ni bɛ se ka to anw kunkan ko la wa non kuma tɛ u ka nafa sɔrɔ sira ɲinini de don donc an ka ɲɛmɔgɔw ka mɔgɔw u yɛrɛ sigida la dɛ i m'a ye l'autre jour u na kuma ka yan fan fɛ k'olu ni civiliw tɛ ɲɔgɔn na ko u ni sɔrɔdasiw de bɛ ɲɔgɔn na mais aw bɛ ka civiliw de mɔgɔ minnu bɛ ka civiliw lakana aw ko aw n'olu bɛ ɲɔgɔn na e lakanabaga ko donc e ni nin tɛ ɲɔgɔn na mais a lakanabaga sisan i y'a ye ni tile fila na ta k'e ye mɔgɔw ka mobiliw jeni ka mɔgɔw minɛ civil ni tora nin kɛlɛ kɔnɔ o sɔrɔdasi ma to a kɔnɔ donc objectif ye min ye o de ye terrorisme yɛrɛ concept ye ka jamanadenw hakili kan pour que ka se ka
u mago sɔrɔ ka jamana déstabiliser comme u y'a kɛ cogo min Libye, comme u y'a kɛ cogo min Syrie, comme u y'a kɛ cogo min Venezuela. U bɛ jamanadenw na k'u papa u hakili kan ka se ka u yɛrɛ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ, an bolo nafolomafɛnw de nɔfɛ ta ko kɛlɛ kɔsɔn don. Kasim, an bɛ don ni fɛn caman b'anw bolo, an ka mɔgɔw tun ma préparer, u m'u ka temps ta ka préparer a exploitation kama. An girinna ka don a exploitation kɔnɔ n'o ye sanu ni nafolomafɛn ninnu ye. Misaliyara surtout démocratie mɔgɔ minnu nana an fɛ yan, u taara contrat kɛ dɔrɔn miliyari damadɔ dira minnu ye tani sɔrɔ a la dɔrɔn u ye contrat kɛ ka di. U m'u ka temps ta ka analyser ka a lajɛ, bɛɛ bɛ se ki licence kana di mɔgɔ ma a tigi ka taa sous-traiter k'a bila. Gaz naturel min bɛ ka bɔ anw fɛ yan nɔ, ka licence ta dɔrɔn ka a signer ka fɛn ka taa di Canada ma, Canadiens kana bɔ jamanadenw tɛ ka nafa sɔrɔ a la. Ko jumɛn b'o la? Bon a kɛra wagati minnu na mɔgɔw giringirinna nata kosɔn nagakɔrɔla fɛn fitinin bɛ sɔrɔ mɔgɔ damadɔni fɛ, u y'a contrat signer. An ka nin bɛɛ réviser, an k'a lajɛ, an ka hakili sigi, an préparer a exploitation kama. An ni mɔgɔ o mɔgɔ n'an bɛ sigi partenariat don, an bɛ dɔ fɔ i bɛ dɔ fɔ, bɛɛ b'i ka hakɛ lajɛ. Ni jamanadenw ka hakɛ b'a kɔnɔ, surtout code minier kura min sɛbɛnnen filɛ nin ye, contenu local min b'a kɔnɔna na, o ye nafaba de ɲɛ jamanadenw ka taabolo la. Donc o contenu local min filɛ nin ye, ni jamanadenw yɛrɛ sigiyɔrɔ la u bɛ se ka baara caman bɛ yen nɔ, olu bɛ se ka minnu sɔrɔ, o contrat sɔrɔ. Anw yɛrɛ bɛ taabolo kɔnɔna na, anw yɛrɛ bɛ se ka postuler pourcentage dɔ nɔfɛ compagnie minière ninnu ka côté la. Donc a bɛ se ka jamana dɛmɛ ka ko caman latigɛ. Ayiwa, waleya in kɛlen an y'a ye k'a fɔ n'i y'a fɔ cogo o cogo i bɛ Kati fɔ, tiɲɛ yɛrɛ Kidali b'a la, an da bɛna se ka tila ka don o la, mais est ce que a man kan ka to bi an ka yɔrɔba dɔw bɛ yen olu lakana taabolo ka falen wa? Aéroport b'o la, cité b'o la, présidence b'o la, Kati yɛrɛ b'a la, parce que ala farala an ka Kati minɛnkuraw bɛ yɔrɔ min mɔgɔ ninnu filila o yɔrɔ la u ma yen sɔrɔ u taara fuga de la. Donc est ce que yɔrɔba minnu bɛ yen olu lakana man ka yɛlɛma bi ka kɛ ni nin waleya in ye? Kasi mais est ce que nin question yɛrɛ tun kan ka poser? Kati attaquera une fois ka tɛmɛ o. Kɛra. Senu attaquera une fois ka tɛmɛ o. I ɲɛ bɛ Américains na k'u b'u ta u tɛgɛ ma siɲɛ kelen. N'a y'u sɔrɔ u bɛ case study kɛ, a bɛ fɔ min ma ka u sigi. E ɲɛ b'a la Américains kun préparelen tɛ guérilla kɛlɛ kama u bɛ na Somali kuma min o. Black Hawk Down ka Américains ka hélicoptère bin ka Américains ka sɔrɔsiw faga, u y'a vidéo de ta ka taa u ka école de guerre bɛɛ lajɛlen na u ka enseignement kɛ yen nɔ pour que k'u préparer a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'u sɔrɔ. Donc anw ni kɛlɛ sugu minnu filɛ nin ye, Senu filɛ nin ye u kan ka hali n'u bɛ sira tigɛ de, Buguni sira in sira man ka tɛmɛ ba 101 dalara la bilen. U bɛ se k'a contourner a se bɛ gouvernement ye k'a lamunumunu kilomètre an bɛ don Senu kɔnɔna na ka taa sira kunbɛn o yɛrɛ bɛ sɔn ka nɔgɔya yɛrɛ o ye kelen ye. Filanan Kati filɛ ville garnison de don, ville garnison tɛ se ka attaquer siɲɛ fila o de kama faille sécuritaire min kɛra an ka mɔgɔw k'u compter bɔ responsabilité ka situer leçon ka apprendre nin taabolo kɔnɔ. Mesure ka ta plus jamais ni fɛn minnu kɛlen filɛ nin ye ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana an sɔrɔ Kasim. Donc i bɛna lajɛ an ka mɔgɔw n y'o de f'i ye approche était trop timide nin ko kɔnɔ, mais ni a ye fɛn dɔ fana yira ne na ke mɔgɔw tɛ kuma o kan kosɛbɛ. Minnu y'an infiltré tan togo la sɔrɔsi kɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ, sɔrɔsi dɔw b'a kɔnɔ. I m'a ye an ka tenni yɛrɛ b'u la wa? Ne yɛrɛ ye fɛn dɔ lakɔlɔsi mɔgɔ caman ma ko jateminɛ, mais su in na bɛna kɛ occasion n ka a yɔrɔnin la na. Mariko ni minnu sigira u ko minnu ma ko otage n'olu ka tenni ye ani minnu nana attaquer k'u ka tenni a bɛɛ ye kelen. Merci Kasim. A bɛɛ ye tenni. Merci Kasim. Et puis donc o de b'a yirila k'a fɔ armée yan'a ko kuma. Est ce que olu yɛrɛ ye otage ye fana? O de ye kuma kolomayɔrɔ, hali mɔgɔw b'a fɔ ko Umar Mariko nana Mali kɔnɔ, a mana Mali kɔnɔ, nin yɔrɔ kɛra Mauritanie de kɔnɔ, u y'a ta Côte d'Ivoire ka taa n'a ye ka taa montage. U m'a fɔ ko
u m'a fɔ ko mɔgɔ 17 de minɛnen don munna u ye mɔgɔ 3 dɔrɔn ka image yira donc nin taabolo minnu filɛ nin c'est pas grave o de kama n bɛ fɛ ka armée tanu nin yɔrɔ in na yan ka sababuya kɛ u ka riposte ani katikaw ye riposte mais e ye tubabu media jumɛn ye ko min bɔra an ye mɔgɔ hakɛ min faga o la an ye minnu minɛ otage la i ye mɔgɔ ye k'o fɔ mais les premières heures u tun bɛ faufilé la cogo min kati kɔnɔna ka bɔ bon sɔrɔdasiya ye fɛɛrɛ de ye o ni nin kun kɛra an ka sɔrɔdasiw ka girin k'u kunbɛn k'a kɛ guérilla urbaine ye jamanaden caman de nin kun bɛ to a la u ye stratégie min adopté u ye stratégie min adopté kɔni repousser tile kelen kɔnɔ samedi yanni tile bɛ bin yɔrɔ fɛn fɛn kati dɔrɔn tɛ dɛ Gawo o Sévaré o Kɔna o yɔrɔ fɛn fɛn attaquera stratégiquement pratiquement a bɛɛ u y'a bɛɛ repousser gɛlɛyaba sɔrɔla Kidali de kɔnɔna na Ouest na an bɛna an da t'o la donc nin de ko l'armée monte en puissance terrestre l'armée malienne est une puissance militaire que on ne peut pas nier. Ayiwa i da sera Kidali ko ma Kidali ta in mɔgɔ minnu ye a ko jateminɛ n'i yɛrɛ ka baabu n'u ka kunnafonidilaw ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ Ukraine ale senba yera Kidali ta la parce que wagati dɔ la sango juillet kalo la Ukraine tun ye dayɛlɛli kɛ ka denmisɛnnin 16 ta FLA mɔgɔ ninnu na ka taa n'u ye ka t'u dege drone baara kɛcogo la u y'a fɛnw kɛ Mauritanienkaw fɛ yen bon wulikajɔ min kɛra Kidali n'i y'a ko jateminɛ a bɛ n'a fɔ drone ye baaraba kɛ yen parce que a bɛ n'a fɔ u kun nakun tɛ ka na dugu minɛ mais ka na tiɲɛni kɛ ka degun don parce que halisa u b'o bolo de kan yanni armée ka riposte bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan parce que an ka opération bɛ na daminɛ e yɛrɛ bolo est ce que anw ye Kidali minɛ cogo min o tun y'a minɛ cogo ye wa comme i yɛrɛ ko k'i tɛ technique militaire ɲɛdɔn voilà Kasim c'est à dire hali Bamako Kati opération na Ukrainien kun b'a cɛ la français dɔw minɛna a ko kɔnɔna na c'est à dire Emmanuel Macron de porte-flambeau Ukraine ka cause la Europe ale de b'olu kɔkɔrɔ abu kuma bɛɛ ale de b'u ka cause i b'a sababuya dɔn parce que Europe de bɛ ka Ukraine financer mais parce que France sait que financièrement olu tɛ se ka armement san ka na n'a y'anw fan fɛ donc Europe bɛ jɛ ka wari min di ka kɛlɛkɛminɛn san u ni Ukraine o cɛ ka na n'a ye anw fɛ yan nɔ ka Ukrainien ta k'o entraîner k'u bila kɛlɛ kɔnɔna na Ukrainien dɔrɔn tɛ o ani OTAN de bɛ ɲɔgɔn na Kasim ani OTAN de bɛ ɲɔgɔn na c'est la recolonisation de l'Afrique qui ne dit pas son nom u ye déstabilisation daminɛ Libye tuguni donc bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don sa quoi merci dɔw bɛna an nɛgɛ an ka taa négociation na CEDEAO ko tan u ye mɔgɔ dɔ désigner an ka taa yan fɛ an ka kɛ tan karisaw nana yan fɛ Union africaine président taara an ka mɔgɔ dɔw fɛ nin bɛɛ ko kelen in de ye Kasim surtout ne b'an ka mɔgɔ anw intellectuels a b'olu kɔnɔ ko n'olu y'a fɔ ko tubabu ye nkalon tigɛ k'o kɔrɔ de k'u ma kalan quoi ni mɔgɔ ye nkalon tigɛ i bɛ fɔcogo jumɛn b'a la n'o tɛ bon munna u b'a maamu ani jɔn bɛ sigi ka kuma mais 2012 misaliya filɛ an bolo mais u ma a wajibiya an kan fo ka MNLA tɔgɔ de bɛ falen dɔrɔn n'o tɛ nin bɛɛ terroriste groupe kelen don mais u y'a wajibiya c'est pourquoi ne b'a fɔ toujours an ka kɛlɛ in an ka politique ko in to yen politiciens tɛ se ka nin gérer c'est un aspect militaire parce que 2012 misaliya b'an bolo u y'u sigi ka kuma ni MNLA ye k'u intégrer gouvernement na ka baaraw d'u ma ka dɔw poste bɛɛ dir'u ma mais MNLA kɛlen k'a sago sɔrɔ k'a sigiyɔrɔ sɔrɔ u ma frontière terrestre cɛ Kidali kɔnɔ Mali gouvernement officiel tɛ se ka don fo an ka autorisation ta et puis autorisation ta o ta an bɛ musaka dɔ sara o temps kɔnɔna na ka wagati de fana bɛ f'i ɲɛna dɛ i dan ye nin don ye et puis ka tila ka aéroport de Pointe créé Kidali financé par la MINUSMA avion ni fɛnw bɛ ka vol kɛ ka bɔ n'an ka sanu ye à leur guise pendant 10 ans aw minnu parti kɛ n'u ye ka paix kɛ n'u ye ka sigi ka kuma kɛ n'u ye a ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a kɔnɔ parce que aw ni mɔgɔ minnu bɛna sigi ko ka sigi ka fɔ kɛ olu t'u yɛrɛ ka kɛlɛ la olu ye cidenw de donc u bɛ ka tubabu jamanaw de sago ɲini ka kɛ pour que k'an ka jamana k'aw contrôler ka jamana déstabiliser pour avoir la main mise sur nos matières premières est-ce que olu mɔgɔ minnu bɛ k'u
u ci kana anw kɛlɛ est ce que olu pɛrɛlen don ka sigi ka kuma n'an ye parce que ils sont pas prêts o olu ka histoire kɔnɔ san 700 tɛmɛnen kɔnɔ anw tɛ adamaden ye Emmanuel Macron ka kuma mɛn yan ko l'ingratitude n'est pas transmissible à l'humain donc anw tɛ adamaden ye pour lui olu y'anw dɛmɛ nous on a été ingrat donc voilà ingratitude tɛ olu affecté voilà pour que ka yira ninnu affectelen don Emmanuel Macron kɔnɔna fililen don i y'a ka déclaration mɛn don ko Russie u y'a essayé k'a bɛ Syrie dɛmɛ ko Syrie binna u y'a essayé a ye jamana cité ka na fo ka na Mali cité a la e yɛrɛ min Russie-latɔ ye e ni jamana 27 ɲɔgɔnna jiginna ka maa ba yirika pendant 100 ans kɔnɔna na anw ka jamana kɔnɔ kɛlɛ juguyara e bolo ka tɛmɛ fo ka na se Bamako ma e bɛ na Russie-la kelen dɔrɔn de ta bi an ka sɔrɔdasiw ni Russiw filɛ combat la sur le front est-ce que français ye combat kɛ anw fɛ avec l'armée militaire d'ailleurs olu de tun ma anw bali k'an ka sɔrɔdasiw tɛ se ka bouger hali mɔgɔw tɛ pan u kunna n'u bɛ opération na merci et puis hali an ka pankuru n'u bɛ wuli fo ka autorisation de di o kɔni wa mission yɛrɛ bɛ bɔ a ma dɛ an yɛrɛ ka jamana i bɛ se Gawo f'i ɲɛna k'olu de bɛ yɔrɔ in na ko a tɛ se ka taga Ansongo ou bien a tɛ se ka taa Burema a tɛ se ka taa Menaka f'olu ka bɔ yen n'u tilara bamanan don min fana u bɛ sɔrɔ ka taa bon Kasim n'ale nan'i jɔ sisan ko Russie o choix b'a anw de bolo sa anw de o appréciation ma anw de bolo ale k'i sen b'o la ale k'i occuper a ka jamana na gɛlɛya ni kɔlɔlɔ min b'ale da la ale k'i occuper o la mais anw de k'an mago dɔn Kasim an k'an ka différence contradiction secondaire ninnu to yen an ka jamana lajɛ an bɛɛ bɛnn'a kan sa ko djihadisme tɛ Mali la an bɛɛ bɛnn'a kan pouvoir impérium de nalen bɛ bi an kan n'o ye OTAN ye u ka ni jamakulu cɛ e k'i o kɔni ka sibiri dɔn wuli ka dɔ kɔni tun dogolen tɛ dɛ terrorisme tɛ foyi tɛ fanga ka bɔ yen an ka mɔgɔ sagonamɔgɔw sigi bɛɛ maliyɛnw y'o kɔni faamu ko in na gouvernement kun sigira yɛrɛ déjà lisi bɛɛ kun kɛlen don mɔgɔ min bɛ kɛ min ye mɔgɔ caman tun bolo ko in réussira de ko ye Kasim min kɛra anw na ni attaque nana degré min na mɔgɔ hakɛ min y'a kɛ simultanément jamana région 5 ɲɔgɔn fɛ même minute même heure sɔrɔdasiw kan ka fɔ ma tɛ se ka ɲɛfɔ ka taa kan ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la kan ka fɔ o de kama mɔgɔw tɛ k'a degré lajɛ parce que mɔgɔw ɲinɛna bɛɛ focalisera mɔgɔ faama ye Bamako de ye kosɛbɛ ani Bamako ko kɛcogo mais u ɲinɛna ka fɔ ko an ka marabolo 5 bin kɛra yɔrɔ 9 de kan waati kelen voilà bon hali Bamako est ce que u sera ka Bamako yɔrɔ jɔ minɛ k'u sigi a la ayi donc i bɛ u ye résultat min ɲini ninnu yɛrɛ min ye nin ko labɛn u ma d'a la ko nin ko in sera ka échouer cogo min n'i y'a tila siɲɛ sigiyɔrɔma 4 ye nin stratégie ni nin nombre min nana n'i y'a tila siɲɛ sigiyɔrɔma 4 an dafɛ jugu fɛn fɛn bɛ yen ka taa a biya u ka dugu u to a ko la kuma tɛ le petit pays donc maintenant petit pays kun ka ko bɛ b'a sen fɛ donc k'a yirila k'a fɔ vraiment foli kan ka kɛ an ka sɔrɔdasiw donc nin yɔrɔ la an ka général d'armée Sadio Kamara hommage kan ka k'a ye adamaden mɔgɔ sacogo tɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ Sadio ta in kan quoi saya bɛ se k'i sɔrɔ circonstance bɛɛ la mais ka taa en tant que martyr toute une nation bɛɛ de ka wuli k'i ka saya ka kasi kɛ halisa an b'a la koyi n'i miiri dɔrɔn i bɛ parce que a bɛ k'i ɲɛna ko a ma taa o i tɛ taa la o ne yɛrɛ filɛ ne ye dɔgɔkun ni limaniya yɛrɛ tɛ i tɛ se ka da la k'a taara o donc c'est à dire kuma tɛ minnu n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la yan'a ko in ka kɛ a kunkolo wuli b'o dɔw la hali bi o bon Kasim a kan ka kɛ misaliya de y'an bolo anw tɛ se ka an bolo jigin bilen o anw tɛ se ka saliya o awa Kidali ko in na sisan an y'a ye k'a fɔ ko dɔ fana tun bɛ yen i yɛrɛ fɔ cogo min na sa a ye jɛkulu fɛ mɔgɔ bɛ yen k'u ko minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan bi k'o t'olu fɛla ye u bɛɛ bɛ groupe kelen na an y'o dɔn nka an tun tɛ se k'a dɔn k'a fɔ a fɔ jɛkulu ma ko terroriste n'a sɛbɛnnen don Nations Unies yɛrɛ ka gafew kan ko FLA n'o bɛ jɛ fo bɛ taa laseli kɛ min ye nanzara kunnafoni gafew bɛ taa ka o fɔ k'o majamu ko ka tɛgɛrɛ ni tulu ni kɔgɔ kɛ o la o kɔni Kidali ko la o ye mɔgɔ caman dabali ban dɛ a ma ne dabali ban Kasim ka sababuya kɛ nin ko in bɛ sen na a bɛ wagati jan bɔ an tun bɛ donc n bɛ siya la n bɛ diinɛ na nin y'an ka conception n'an ka o tɛ nin ko in na a bɛɛ manamana kan
a bɛɛ manamanakan Kasim anw de tun kan k'a ye yɔrɔ jan Kasim n'i y'a kɔlɔsi k'a lajɛ foyi wɛrɛ tɛ o terrorisme de don orchestré par l'Occident toujours olu de b'a kɔfɛ donc i bɛn'a lajɛ a ko kɔlɔlɔ dɔw bin n'olu kan a Charlie kɛra olu fɛ yan anw ka président yɛrɛ wulila ka taa ko Angara Charlie est-ce que anw ka journal dɔ de la ko olu mɔgɔ minnu y'o attaque k'olu ka jamana kɔnɔ k'u tanu u ka attaque bɛ k'olu ka dugu kɔnɔ Bataclan kɛra attaque 11 septembre il y a eu 3000 morts an bɛɛ jɛra ka Amérique o dugawu don yɛrɛ kɛra Mali yɛrɛ la merci donc c'est pour que k'a yirila k'a fɔ nin ko in dabɔlen don a kama ka médiaw ka terror médiaw labɛn ka terroriste wele k'u ɲininka a b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye malidenw faga mɔgɔ minnu ye civils faga mɔgɔ minnu ye Mali sɔrɔdasiw faga ka t'u sigi aw ka plateau ka librement k'u ɲininka u ka fo aw de b'u ka propagande n'u ka image ta k'u bila mais aw furadama tɛ Mali ka succès ni Mali ka opération minnu kɛra a tɛ foyi yira a bɛ o de yirila quoi k'a fɔ ko nin ye FLNA ni c'est-à-dire min ɲɛna nin ko kɔnɔ sisan kɛlɛ kuntagala jan ni bɛɛ si dɔnna quoi min ye min ye o tigi dɔnna donc an k'a dɔn k'a fɔ sisan ne bɛ min ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ sɔrɔdasiya ni politique tɛ se ka basa ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn n sen kelen bɛ yan fɛ n sen kelen bɛ Bamakɔ yan a fila tɛ taa dɛ kasi n bɛ fɛn dɔ f'i ye depuis don min ne ye ko commission d'observatoire depuis ne y'a créé dɔrɔn e siranna n dusukun kami an kan ka bolo ko ninnu kɔnɔ an ka bɔ o kɔnɔ an ka bolo kɔnɔ n kan ka yira olu y'an senna sumayalanw de olu bɛɛ fait divers olu kɔni olu tɛ fo ka diɲɛ wuli politicien ninnu filɛ nin ye fo ka diɲɛ wuli sɛbɛnni dɔrɔn de tɛ yan i m'a faamu wa an bɛna mun kuma ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ an bɛna mun recommandation wɛrɛ kɛ an bɛna taa mun budget don k'o fana kɔnɔ tuguni donc an mako dɔn k'a fɔ kɛlɛ de an bɛ nous sommes un pays en guerre an ka o de ta k'o kɛ mojo ye ka jamanadenw préparer mentalement i b'a dɔn ko bi n'i ma farati yɛrɛ ka fɔ k'i bɛ mɔgɔw wele ka t'olu fɛn ninnu na mɔgɔw b'a fɔ ko ayi yan u jo don mais bien sûr parce que kun bɛ ko min na i bɛ se k'o sinsin mais olu fɛn ninnu filɛ nin olu ye an bɛ taa nin yɛrɛ bɛɛ kɛ an ni jɔn de bɛ taa ka kuma san a kɛ kun ye k'an ka se ka sigi ka kuma minnu y'a yira n na k'u bɛ fɛ k'an bɛɛ fa olu anw de bɛ taa kuma wa ou bien an yɛrɛ dama de bɛ na kuma yan kuma de filɛ nin bolo parce que fɛn minnu bɛ sigi sen kan ni a bɛ taa wolo fɛn na min bɛ se ka jamana bɔ degun na an b'a ɲɛsin olu ma jiko bɛ yen kuranko bɛ yen sirako bɛ yen denmisɛnninw ka balokow bɛ yen mɔgɔw ka baarakow bɛ yen kalankow bɛ yen fɛn caman kɛnɛ wala an ka ɲɛsin olu ma merci musaka bɛ taa don nin sigikafɔ ni nin fɛn ninnu labɛnni na a n'a mɔgɔw kelen kelen ka musaka la an k'a kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ misaliya ka ɲi sa ni ko kɛra yɔrɔ min na n'a ɲɛna an ka misaliya ta IBK kan l'autre jour a ye tracteur caman san ka taa di région naani ma sɛnɛkɛlaw ta kɛra sira dilannaw ta kɛra région naani u k'u ka siraw n'u ka fɛnw labɔ wariw bɛ se ka taa don fɛn sugu min na a bɛ se ka yɛlɛma don jamanadenw taabolo la immédiatement o bɛ jamanadenw yɛrɛ kɛ i ka dɛmɛbaga kɛnɛkɛnɛw yɛrɛ ye dɛ merci Kasim wa u ka tajiko in fana u ka wuli ka fu sira a ko la fana taji bɛ don a ti ye u k'olu ko ninnu ɲɛɲini fana Kasim o yɔrɔ min filɛ nin ye ayiwa an bɛna o kɛ baabu wɛrɛ ye o bɛ bɛn émission kelen ma émission kelen de ma émission kelen an tɛ se k'o ale tɛ se ka furan ten dɔrɔn ka tɛmɛ quoi a ka bon o ma an k'an sigi leçon bɛ na apprendre ala sɔnna donc an k'a lajɛ hali an ka aéroport an ka dugu kɔnɔnaw filɛ cogo min n ye conférence dɔ kɛ semaine tɛmɛnen n y'a yira k'a fɔ an ka aéroport n kan tɛ siraba yɛrɛ min bɛ tɛmɛ a da la ko tɛ mais a kɔfɛ sira min bɛ taa ko ɲamakɔrɔ kurani ni fɛn a bɛɛ yiritu u k'a tigɛ k'a bɛɛ kɛ jardin minnu don potager minnu don danfɛn minnu bɛ k'a la a tɛ wuli ka tɛmɛ adamaden sen gunbɛrɛkurun kan donc k'a di jardiniers ma u b'a sɛnɛ k'a kɔnɔ ka nafa sɔrɔ a la mais en même temps u service de renseignement agent don u yɛrɛ t'a dɔn k'u recrutelen don armée fɛ mais n'u ye fɛn ye dɔrɔn k'a lakana donc nafa b'u bolo en même temps u bɛ ka jamana lakana ça voilà des situations que an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u ɲɛsin minnu ma ayiwa i y'a fɔ cogo min na ko in na bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don ne ko sa an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ taamali ko hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka mun fɛɛrɛw sigi sen kan parce que o fana jɔyɔrɔ ka bon nin ko in na n'o ye diplomatie ye
diplomasi kɛlen no ka jɔyɔrɔba ɲumanba de kɛ mais u ka dɔ fara kan u ka dɔ fara kan ka sababuya kɛ jumɛn ye ni mɔgɔ minnu kɛlen no k'anw attaquer u kɛlen no ka coalition de kɛ o talen bɛ fara jamana wɛrɛw de fɛnɛ fara u kan an fɛnɛ k'an ka diplomasi dayɛlɛ jamana bɛ jamana na an teri jamanaw jamana bɛ jamana na olu pɛrɛlen no ka logistique ka adamadenw bila ka na an dɛmɛ ni kɛlɛ in na an kana an limiter an ka AES dɔrɔn ou bien an ka partenaire stratégique an k'an ka diplomasi ci k'a yɛrɛ kɛ jamana o jamana pɛrɛlen no ka an dɛmɛ mun bɛ nin waleya ninnu kɔn ka kɛlɛ kɛ a ko kan donc c'est-à-dire diplomatie kɔnɔ an ka diplomatie bɛ baara ɲuman na mais ka dɔ fara cɛsiri kan parce que kɛlɛ diplomatie ni foyi wɛrɛ tɛ se ka don ɲɔgɔn na. Ayiwa halisa mɔgɔw bɛ ka ɲininkali minnu kɛ olu bɛ tali kɛ Kidali ko la c'est-à-dire Kidali enjeu kama bi est-ce que fɛɛrɛ minnu wulikajɔ bɛ ka kɛ n'a minɛna sen a man ka falen wa a lakanacogo man ka falen wa. an bɛ ka Kidali kɛ ni dusu ye Kidali tɛ se ka kɛ ni dusu ye an k'a kɛ ni hakili ye. Kidali ye yɔrɔ ye i tɛ se k'a minɛ ka t'i sigi a kan ten o hali balo min bɛ kɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ bɛ na de a bɛɛ bɛ fɛn a bɛɛ bɛ wɔɔrɔ wɛrɛ de mais an kɔni ne bɛ misaliya min d'i ma ne bɛ jaabi min d'i ma Kidali ko ni Kidali kɛlɛ banna nin kɔfɛ kɛlɛ wɛrɛ tɛ kɛ Kidali a bɛ dan ni kelen ye ma i k'a dɔn k'a fɔ ko enjeu ba de bɛ Kidali kɛlɛ in kɔnɔna na Algérie ka intérêt stratégique b'a kɔnɔ comment dirais-je France ka intérêt stratégique b'a kɔnɔ donc olu ka i m'a ye anw kɛlen ka Kidali minɛ waati min an ka mɔgɔw kɛlen ka frontière assurer u nana ye pipeline de tun bɛ bɔ Kidali ka don Algérie kɔnɔ a datugulen Algérie ka pétrole coût binna de 76%. donc i m'a ye enjeu min bɛ ko kɔnɔ donc tɔnɔ de don nafama kow de don quoi donc an b'a an cɛsiri k'an ɲɛsin a ma an mana ta cette fois-ci an ka investissement colossal de kɛ nin ko kɔnɔ quoi n y'a f'i ɲɛna cogo min nafolomafɛn ka ca anw fanfɛla la. an man k'an sigi k'a lajɛ k'an ta don dɔrɔn. k'an ta don dɔ bɛ na u bɛna bin an kan k'a minɛ fura foyi t'a la fo an ka labaara an ka labaara jamanadenw ka tɔnɔ sɔrɔ a la an ka labaara jamana ka tɔnɔ sɔrɔ a la donc o bɛ ko min kɔnɔ o bɛ na ni investissement de ye ça demande l'investissement et puis an yɛrɛ bɛ se ka nin ko ninnu don ba la ka a ko ɲɛɲini kosɛbɛ n bɛ min f'i ɲɛna ni Kidali taara an bolo la cette fois-ci i bɛ n'a ye taagabolo caman bɛna don kow kɔnɔ a Kidali tɛ bin min kɔfɛ o a dan bɛ kɛ nin. ayiwa i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko in kɔni kɛlen maaw ye fɛn belebeleba saba min fɔ o ye jamanadenw ka basigi o ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ye ani fana min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ jɛra ka kan kelen kɔni fɔ nin sen pour que nin waleya cɛjugu in ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ e yɛrɛ bolo bilasiralikan jumɛn bɛ se ka fɔ fasodenw ɲɛna ka kɛ ni nin waleya ye parce que an y'a ye k'a fɔ ko dɔgɔkun nata la yɛlɛmabaw bɛna don u y'a yira k'u bɛna mesures tali daminɛ et puis u yɛrɛ ka fɔ la musalaha tɛ n b'i dɔn t'a la tuguni. mɔgɔ o mɔgɔ k'i bolo yera nin janfa in kɔnɔna na responsabilité o ka situer kojugu tɛ bɔ dugu kɔnɔ gansan o ka gɛlɛn il faut que responsabilité o ka situer jamanaden bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn nin ko kɔnɔ i jɔyɔrɔ n da t'a la a selen filɛ yɔrɔ min na a bɔr'o la yɔrɔ a bɔr'o kɔnɔ jamana yɛrɛ ka jamanaya dɛ o de survie bɛ sen na donc an ka bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se min na nin bɛɛ tɛ se ka to ɲɛmɔgɔw ma o min bɛ se min na n bɛ min f'i ye dɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ye opportunité di jamanadenw ma u ka se ka u yɛrɛ labɛn n y'a f'i ye cogo min ka u yɛrɛ militariser ni n ko militariser marifa hali n'a kɛra pistolet kelen ye u ka jamana autoriser an bɛ kɛlɛ kɔnɔ cogo min mais a ka se ka superviser a kana kɛ parce que anw ka jamana fɛnɛ voilà n'an ka jamana ni ko da solo bɛɛ la a mɛnna ni marifa sɔrɔ nin kɔni nin ye occasion dilen ma est ce que o fana tɛ ɲɛmɔgɔw fana sira ko ye. bon o bɛ faamu et puis à juste titre mais nin ko filɛ yɔrɔ min na ni nin e k'i miiri quoi fusée mitrailleuse 3 4 5 ɲɔgɔn ka kɛ katika dɔw bolo jama la depuis ninnu tununa yɔrɔ fɔlɔ min na ni rafale ɲɛsin'u ma dɔrɔn o kun b'u yɛrɛ ɲini donc o situation sugu de ko don an yɛrɛ bɛ se ka service de renseignement armée yɛrɛ bɛ se ka jamanadenw infiltrer k'u préparer ka bɛn ni
masiba ninnu kunbɛli ma Bamako dɔrɔn tɛ dɛ kɛlɛ in fanba bɛ dakalen don burusi kɔnɔna ninnu de la siratigɛ ninnu ni fɛnw dakalen mɔgɔ lajɛ yɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen bali su mana ko ka ban bɛɛ bɛ don so kɔnɔ maa si tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ i m'a ye wa siran bɛ yen donc a dabɔlen don de kama k'aw contrôler de don ka jamanadenw terroriser k'u lasiran donc ka se k'u lawuli k'u muruti k'u bila jamana ɲɛmɔgɔw la misaliya lajɛ Iran k'u tun ye marifa de di Iranien dɔw ma k'u sara u ka don u ka sɔrɔso ni force de l'ordre attaquer tuma min u bɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na fo ko min ko plus de 30 000 k'a sɔrɔ a bɛɛ tun ye propagande de ye a bɛɛ lajɛlen tout pour tout 3 000 morts mais un mort est un mort de plus c'est un mort de trop mais olu de y'a orchestré u yɛrɛ da nana bɛɛ k'a fɔ ka sɔn a ma k'a fɔ ko olu de tun ye armement di jamanadenw ma ko jamana attaquer mais kɛlɛ wulilen kana bi jamana kan jamanadenw m'u ka différence bila kɛrɛfɛ yan école u ɲinɛ n'o kɔ école caman do tun b'a mouvement kɔnɔna na u taara u ka professeur voir k'olu bɛ se ka yafa ɲini jamana fɛ cogo di pour que ka se ka don jamana ka jamanaya kɔnɔ donc anw fɛnɛ k'o yɔrɔ ninnu de lajɛ an k'an ka différence bila kɛrɛfɛ kun foyi tɛ nin ko kɔnɔ kana dɔrɔn ka an to an bɛ san 700 kasi anw bɛ jɔn ka juru de kɔnɔ san 700 ka ca an ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ an ma se k'an yɛrɛ ye tout le temps kana an bolonafɛnw ta k'an bololasɔn n'a ye ka tila k'a kɛ kana taa statistiques bɔ depuis b'a fɔ pays en voie de développement kana kɛ pays pauvre tila ka kɛ pays pauvre très endetté anw ka situation pays en voie de disparition de tun bɛ ka fɔ an ma sa sisan a tɔ kuma to pays en voie de disparition donc an b'o mais o dɔgɔlankolon jamana aw b'olu nɔfɛ ko hali bi ko aw t'olu bila u ko k'u ka fantanjɛ kɛ ko ayi k'u kana fantanjɛ kɛ ko fo ka kɛ aw de sago ye merci fɛn dɔ bɛ yen i k'a lajɛ ni démocratie ko kɛlɛ don arabu jamana ninnu jɔlen bɛ élection jumɛn bɛ yen mais kɔrɔ ne y'o de fɔ hali an ka baabu dɔ senfɛ kɔsa in na n ye an ka kunnafonidila caman an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati laban ninnu na ne y'o ɲininka k'u k'a fɔ ne ɲɛna ne bɛ fɛ k'a dɔn élection jumɛn kɛra farafinna ni san 2 laban in na ko élection don k'u ka kelen fɔ ne ɲɛna bɛɛ bolo sera ka ɲɛsin ma ko Sénégal n ko Sénégal ta tun ye diyagoya parce que jamanadenw murutira président kun se tɛ a ye n ko mais n k'o kɔfɛ a ye dɔ wɛrɛ fɔ n ɲɛna hali Sénégal ta ye ayi n sɔnn'o ma n k'u ka dɔ wɛrɛ fɔ n ɲɛna u yɛrɛ y'u miiri k'u miiri u ma se ka fosi fɔ a tɛ yen Kasim bɛɛ b'a dɔn min bɛ ka kɛ merci fɔlɔ yɛrɛ wagiya yɛrɛ dɔɔnin tun bɛ yen u b'a fɔ ko deuxième tour sisan o yɛrɛ t'a la yɛrɛ tuguni fan si maa si tɛ taa deuxième ta ko k'a ta tile kelen k'a ban midi ko élection banna ka opposant bɛɛ bɔ a la se ka kɛ menace ye k'o bɛɛ bɔ yen ka taa mɔgɔnin dɔ ta dɔrɔn k'o jɔ i kelen n'u ta kalataw la ka résultat o yɔrɔ kɔni n'a bɛ fɛ an k'o ɲɔgɔnna de fana kɛ ko pour que k'an ka lafiya k'an ka taa élection na ne ko élection jumɛn de bɛ yen Kasim élection jumɛn a bɔra nɛrɛ la a dala zira la Kasim ni fɛn fɛn bɛ kɛ anw fɛ yen sisan anw de b'o décider u yɛrɛ ka nin kɔsanna wagati action ninnu y'a jira u yɛrɛ ko k'u tɛ démocratie u yɛrɛ y'a jira k'o tɛ parce que hali faransi yɛrɛ tɛ démocratie ko kuma la wala loi de finance an y'a baabu ye a kɛra cogo min na premier ministre tarabasara cogo min na fo k'aw tɛntɛgɛlen ban faransi bɛ ka gouverner cogo di u ka constitution clause bɛ 42 aw bɛ mun a bɛ ka jamana diriger n'o de jamanadenw a tɛ ka kɛ n'o ye donc jamanadenw ka vote nafa fosi t'a la assemblée ka kumakan tɛ lamɛn donc a b'o article de utilisera depuis a bɛ wagati jan bɔ ka continuer ka jamana gouverner donc aw ka occuper aw ta la quoi Kasim u tun ma ni n ye cash sexy de a bɛnna a bɛ wagati jan bɔ élection Europe yɛrɛ filɛ nin ye royauté 12 de bɛ Europe Angleterre bɛ yen nɔ Portugal bɛ yen nɔ Espagne bɛ yen nɔ Hollande bɛ yen Belgique bɛ yen Belgique yɛrɛ ka constitution na n'i bɛna kɛ avocat ye i kɛtɔ ka i jure ka kɛ k'i bɛ kɛ avocat ye i b'i bolo kɔrɔta k'i tɛ wura dɔgɔya i ka kuma jugu tɛ se wura ma o ye démocratie un avocat pour que wura ka somɔgɔ n'a denbaya n'a ka buruju bɛɛ i b'olu ka ko i t'u dɔgɔya i ka ko tɛ s'u ma i ka kojugu tɛ s'u ma donc pour que k'i ka avocat licence d'i ma aw bɛna mun anw ka démocratie dɔ olu ɲɛ anw ka société fabriquelen don cogo min anw ka démocratie man bon n'olu ta ye nous sommes une société nation anw ka ko bɛ daminɛ du kɔnɔ ko mana wuli du kɔnɔ cogo o cogo an bɛ sigi an bɛ se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ n'a donna kabila fɛnɛ kɔnɔ an bɛ se ka sigi an bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ jamana ye
aw ka démocratie modèle min fabriqué ka ataka chwandala ni ya jateminɛ balkanisation politique de do fo ka politique parti créé sur la base ethnique aw fenino parti politique nombre banita aw fe aw nombre ka chana aw nombre ye France filɛ ni France est à 67 ou 70 millions de population bon aw filɛ ni aw 23 millions mun aw tan yɛrɛ sɔrɔ 200 et quelques partis politiques kɔnɔ donc fɛn o fɛn démocratie ko kuma in bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ nkalon kuma don u ka pays de golfe jamana ɲɛmɔgɔw filɛ ni olu y'u ka partenaire privilégié u ma wuli ka taa kɛlɛ sigi olu dala ko ka élection kɛ ko olu ka roi élu o donc anw yɛrɛ de africains ka se k'an sigi ka kuma ɲɔgɔnya kɛ min ka ɲi an ma a kɛra matocratie o a kɛra kurukanfurakarasie o a kɛra africanocratie o an yɛrɛ k'an sigi dɔrɔn ka ko dɔ jateminɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais a mana kɛ schéma ye n'an bɛnn'a kan an k'o ta tubabuw ta in a y'a ka limite yira tiɲɛ kun t'a la a nana de balkanisation politique de kun don pour avoir la même mise et puis ka na don ni FMI ni Banque mondiale y'an kan ka ajustement structurel u y'a a fila de kɛ ka ɲɔgɔn accompagner en 92 u natɔ ni démocratie depuis sommet de Bourg kɛra 90 ni Moussa Traoré ban'u bolo François Mitterrand de ye ni schéma labɛn ka na don n'a ye Afrique kɔnɔ balkanisation politique pour que ka division créer kasi min yɛrɛ ka jugu min bɛ ne tɔɔrɔ kosɛbɛ n ka jamana la ne bɔra en 89 de k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na Moussa Traoré la Malien ma deli ka diviser comme ni wagati mouvement politique ni donna an ka jamana kɔnɔ i bɛ taa du kelen sɔrɔ nin bɛ nin tigi supporter parti yɛrɛ tɛ dɛ parce que anw ye parti ta ye k'a bɛn mɔgɔ de ma nin ye karisa mɔgɔ ye nin ye karisa mɔgɔ ye du kelen kɔnɔ o tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ Malien nana bɛnbaliya nana don anw fɛ yan ka se an ni ɲɔgɔn cɛ ka se degré min na an ɲɔgɔn cɛ kasi n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna métaphore dɔ yir'i la i bɛ Mali lajɛ k'a daminɛ Modibo Keyita la position dɔ bɛ yen en anglais u b'a fɔ ko leapfrogging tori bɛ pan de o i bɛ Modibo Keyita la Mali daminɛ Modibo Keyita la i b'i pan Modibo Keyita kɔnɔ ka na bi fɔ Assimi de kan président fɛn fɛn tɛmɛna à l'intermédiaire la a président si mana par conviction a président si mana a bɛɛ ka président kɛra présidence comment dirais-je transactionnel de kɔnɔ n b'a daminɛ Moussa Traoré la c'était une cellule dormante de la France ka coup d'état kɛ Modibo la k'a bɔ yen donc ka na se comment dirais-je Alpha la Fransi de ye nin ko orchestré Moussa yɛrɛ ka jugement na ko mes tombeurs ne sont pas ici à Bamako ils sont à Paris donc ka na ni ka Moussa Traoré bɔ yen ka na ni nin démocratie de façade ye ka na ni nin démocratie de division k'a daminɛ o la fo kana bila fɛn Assimi na Assimi de ka président après la comment dirais-je la rectification parce que bandaw tun bɛna kuma mais a y'a sɔrɔ pression min tun b'an kan a ka bon soi-disant communauté internationale o menace tun b'an kan soi-disant CEDEAO o menace tun b'an kan donc yan'an b'an yɛrɛ sɔrɔ an donna o phase min kɔnɔ mais depuis an ye rectification kɛ ka na ni Assimi nana Modibo Keyita ka président kun ye comment dire leadership transformationnel Assimi ka président y'a fɛnɛ leadership transformationnel leadership ye fila dɔrɔn de ye anglais de don c'est un mot anglais u bɛ k'a essayer k'u bɛ concept sabanan dɔ créer a kɔnɔ a la académiciens fɛ mais moi je ne suis pas d'accord leadership ye transactionnel n'i ko transaction i b'o jateminɛ o wari ye nafa minnu bɛ ka fɛn gérance kɛ a nafa bɛ s'olu de ma mais n'i ko transformationnel o nafaba bɛ na jamanadenw de kan ka yɛlɛma don jamana kɔnɔ jamanadenw ka taabolo kɔnɔna na donc i bɛ an ka jamana existence la depuis indépendance fo kana an bila bi la i b'o lajɛ i b'o ye Modibo Keyita de la i bɛn'o lajɛ i b'a ye Assimi Goïta de la ni milieu kɔnɔ président fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ kɛra président transactionnel de ye u ma mara kɛ par conviction u ye mara kɛ par la volonté du pouvoir impérial. ayiwa an ye dɔ kɛ baabu la min ye waati fana sera ni kuma kuncɛ kuma min b'i fɛ parce que b'a dɔn k'a fɔ nin ye baabu daminɛnen wulikajɔ yɛrɛ bɛ senna sibiri
bɛɛ welelen don mɔgɔkaw kɔni welelen don Mamadu Konate la marabolo bɛɛ fana kan k'i ka labɛn kɛ welewelemada fana don ka ɲɛsin jamanadenw ma bɛɛ bɛ se ka bɔ cogo min na sibiri don Bamakɔ ta ye Mamadu Konate ani Kati ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ta o ye marabolo kɔnɔna fana labɛnw bɛ sen olu fana kan ka u taw sigi sen kan ani ka kuma kuncɛ kuma. N b'a daminɛ yɔrɔ min na n ka foli bɛ an ka armée ye u ye bravoure min kɛ ni sibiri don depuis sibiri su kora ka dugu jɛ dɔrɔn ne y'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasiw b'an bolo n bɛ misaliya di min na o la dɔrɔn 2012 lajɛ a bɛɛ bin successivement nin bɛɛ bin k'a minɛ fɛnɛ k'u sigi ka wagati jan de kɛ donc si i ka nin opération in lajɛ i dun b'a lajɛ a bɛɛ ye pouvoir impérial kelen de ye nana soi-disant ko MNLA ka na ni terroristes associés la ka bin an ka jamana kan mais cette fois-ci u nalen bɛ ko FLA ka na ni terroristes a bɛɛ terroristes de ye minnu n'i ye MNLA lajɛ n'i ye FLA lajɛ i bɛ Algabas Intala ni Bilal Akcherif lajɛ i bɛ taa Akmi lajɛ i bɛ taa Iyar sɔrɔ yen somɔgɔ lien de sans famille kelen de donc nin bɛɛ y'a karapili kelen bandi mercenaires de recruter len kana bi an ka jamana kan politique ko tɛ k'a fɔ ko vision dɔ de b'u la ko ka yɔrɔ dɔ ta ka o tigɛ ka bɔ jamana la ko o gérer ni si hakilina tɛ n'u y'a yɔrɔ ta toujours i bɛn'a ye tubabuw de bɛna ka na contrôle ta an ka nafolomafɛnw kan donc n bɛ foli bila an ka armée ye n bɛ foli bila anw jamanaden bɛɛ lajɛlen ye an y'o vision min ye k'a dɔn k'a fɔ ni kɛlɛ min binnen filɛ nin an kan kɛlɛ de survie de don an k'an ka différence bila kɛrɛfɛ misaliya la dɔrɔn ka Iran lajɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la qui pouvait imaginer que ko Iran b'i jɔ a jɔyɔrɔ la bi fo Amérique de bɛ boli ka segin ka taa Nations Unies na ko ka kuma Iran fɛ ko ka dayɛlɛ olu kun mago t'o la o donc mɔgɔ i ma n'i jɔ i jɔyɔrɔ la c'est pas parce que ko Amérique ɲɔgɔn superpuissance tɛ diɲɛ kɔnɔ mais dan de bɛ ko bɛɛ la a n'a ka fanga bɛɛ i ye filmu yɛrɛ bɔra kan David ni Goliath donc barbare filmu na donc anw mun kun y'anw sɛgɛn fɔlɔ en tant que farafin yɛrɛ de a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ farafin ma deli k'i jɔ a ka responsabilité kɔrɔ on a toujours eu peur ni ko binna an ka toujours an bɛ boli ka taa an ka solution ɲini an ka jamana mara la an bɛ taa armée wɛrɛw de ta ka na ko olu kana sigi an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ dun nakun bɛɛ tɛ foyi wɛrɛ ye tɔnɔma ko kɔ donc sisan an k'an yɛrɛ assumer an y'o sira min ta chemin de non retour don dɛ ni mɔgɔ min k'i ma k'a ka nɔgɔ a ma nɔgɔ n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ bi le cas de Venezuela filɛ nin ka na yira ka taa président et démocratiquement élu ta ka bɔ a ka jamana kɔnɔ a bolo nafolomafɛnw nɔfɛ donc an k'an cɛsiri k'an ɲɛsin k'an ka jamana kɔnɔna fɛnw a n'a dugu jukɔrɔmafɛnw k'a lakana anw yɛrɛ côté la an k'o sacrifice kɛ k'a bila an denw n'an mɔdenw ɲɛ pour que anw ye jɔnjuru parce que anw filɛ temps min kɔnɔ nin diɲɛ sera gɛlɛya sugu dɔ ma bi Kasim n'a tɛmɛna nin kan dɔrɔn bɛɛ bɛ nin kɛ ɲɔgɔn kan Chine o Russie la o Amérique situation attention attendilen don sɔrɔ nɔfɛ ko la maa si tɛ fɛ ka segin kɔ fo pas kelen min kɛ dɔrɔn u b'o kɛ ɲɔgɔn kan donc o bɛ ko min kɔnɔ i yɛrɛ kan k'i labɛn voilà anw k'an mago dɔn k'an jɔyɔrɔ dɔn k'an ka intérêt n'an ka nafamafɛnw lakana i ta b'i ka bugu la a b'i sigiɲɔgɔn ka bugu la hakili i b'i wago dɔn i ta la fɔlɔ yanni i ka taa sigiɲɔgɔn dɛmɛ merci donc maintenant welewelekan bɛ n bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma o ye n bɛ maliyɛn de l'intérieur fo ka maliyɛn de l'extérieur fo ni an ye nin tile damadɔ in kɔnɔna na k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen na maliyɛnw bɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ bɔra k'i ka dusumakasa yira bɛɛ y'i ka différence bila kɛrɛfɛ an ka continuer n'o rythme ye ni union sacrée tɛ ni bolodi ɲɔgɔnma tɛ wala ni kɛlɛ an tɛ se ka kɛ donc o woloɲumabila de tun bɛ n bolo ka ɲɛsin jamanadenw ma an b'i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la voilà. Sulemani Kulibali ale de tun b'an bolo bi su in na ka se ka baabu kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ maa minnu kun sɔgɔlen na k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn Falaye Keyita Keba Jalo olu tun bɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a ye cogo min na n bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka sini jira an na min ye baara ye a bɛ daminɛ 9h ni Ala sɔnna a ma Ala ka fajiri kɛ an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ